Alassane Dramane Ouattara ale Macky Sall bisimila Abidjan no Côte d'Ivoire faba ye. Bangasi marala ma caman bɛ ka u ka dugumisɛnninw bila ka u kunda duguba kan. Sankaw fɛ no siraban kasara sababu kɛra sababu ye ka denmisɛnnin fila ka o bɔnɛ a nin na. Balima o bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Kibaru fɔlɔ bɛ an bolo de ka yira k'a fɔ ko fɛn min ye octobre tile 28 ye. Fɛn min ye Macky Sall ni ale Sénégal jamana ɲɛmɔgɔ ye ale taama kɛ ka se Côte d'Ivoire kaw fɛ no. A bisimilara fɛn min ye a jɛɲɔgɔn ni o ye Alassane Dramane Ouattara. I bɛ k'a fɔ k'u ka masalaw kɔnɔna la bolikɛra kosɛbɛ fɛn min ye lahala min bɛ nin waati in na dafɛ jamanaw la fo ka taa se farafinna jamanaw ma. Alassane Dramane Ouattara ale y'a yira k'a fɔ ko a nisɔndiyalen don nin waati in na ka fɛn min ye Macky Sall ka o bisimila nin waati in na Abidjan jamana kan. Sabula a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Côte d'Ivoire ani Sénégal ye ko fɛn min ye jɛɲɔgɔnya ko a bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ ko wa k'u ka cɛsiri fana bɛ sen na walasa ka se ka o jɛɲɔgɔnya ka o tɔ banban kosɛbɛ. Macky Sall yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ fana nisɔndiyalen don nin taama in kɔnɔna la ka se Abidjan kaw fɛ yen nɔ walasa ani a tɔɲɔgɔnkɛ ni o ye Alassane Dramane Ouattara u ka se ka masala cogo min na ka kɛ ni nin waati in na lahala min b'u fila fana ka jamana kɔnɔna la. A yira fana k'a fɔ ko fɛn min ye Côte d'Ivoire ani Sénégal i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye tarikuw la i b'a ye k'a fɔ k'u ka surun ɲɔgɔn na ani u ka yeta fana farafinna fana ka ɲɛtaga fana la. Ni président fila ka babu bolila fana gɛlɛya min bɛ fɛn min ye dafɛ jamanaw fana kan i n'a fɔ fɛn min ye Mali, Burkina, Niger fo ka taa se Guinée ma. U y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye u ka cɛsiri kɔni bɛna kɛ walasa nɔgɔya bɛ se ka na cogo nin jamana ninnu kɔnɔna la. A ka ja fɛn min ye Ukraine guerre fana u kumana o fana kan fo ka taa se o nana ni baloko gɛlɛya min ye nin waati in na diɲɛ kɔnɔ. Fadili sɛbɛnbaga y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Macky Sall ye ni o ye Sénégal jamana ɲɛmɔgɔ ye ani Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Dramane Ouattara i b'a ye k'a fɔ ko o ni u ka nin ɲɔgɔn ye a bɛ a yira k'a fɔ ko fɛn min ye jɛɲɔgɔnya belebeleba ko a bɛ u ni nin jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ et que nin jamana ɲɛmɔgɔ fila ninnu fana y'u ka ŋaniya yira k'a fɔ ko fɛn min ye gɛlɛya min bɛ yen nɔ nin waati in na ni o bɛ fɛn min ye dafɛ jamanaw kan fo ka taa se farafinna jamanaw ma k'u ka wulikajɔ bɛna sabati kosɛbɛ walasa ka se ka o gɛlɛya ninnu ka se ka olu nɔgɔya cogo min na. Filanan bɛ an bolo o bɛ tali kɛ Bangasi kan i b'a ye k'a fɔ ko nin waati in na ka kɛ ni lakanabaliya min bɛ yen nɔ maa camanba de bɛ yen nɔ minnu n'u bɛ ka boli ka u ka dugumisɛnninw bila ka u kunda Bangasi duguba kan. I b'a ye k'a fɔ ko kibaruya min sɔrɔla ka bɔ service local de développement social et de l'économie solidaire olu y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na tɔgɔ sɛbɛnninw olu bɛ sen na walasa maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka u sigiyɔrɔ bila ka u kunna duguba ninnu kan nin waati in na ka sababu kɛ lakanako gɛlɛya ye. I b'a ye k'a fɔ ko maa minnu caman bɛ ka boli a caman bɛ yen nɔ u bɛ ka bɔ dugu la dugu min ni a bɛ taa dugu 13 la minnu ni o bɛ Sege commune kɔnɔna la fo ka taa se Tori commune na i b'a ye k'a fɔ ko o bɛ taa dugu 3 ɲɔgɔn la minnu ni o maaw bɛ ka u sigiyɔrɔ bila ka a siraɲɛ kɛ fɛn min marifatigi minnu bɛ yen nin waati in na ni a dɔ la ni u ma se ka n'u fasira ma se ka dɔn i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Bangasikaw fɛ yen nɔ maa min bɛ yen nɔ ni ale bɛ ɲɛmɔgɔya la fɛn min ye service local de développement social et de l'économie solidaire ni o ye Seydou Kasan Bara ye ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye tɔgɔ sɛbɛn ko olu bɛ sen na nin waati in na i b'a ye k'a fɔ ko dɛmɛjɛkulu minnu bɛ yen nɔ ko nin waati in na k'olu fana labɛnnen don walasa ka se ka dɛmɛ ta ka ni maaw sɛgɛrɛ maa minnu bɛ ka u sigiyɔrɔ bila ka taa duguba kɔnɔna ninnu na Bangasi sabula maa minnu bɛ ka nin boli in kɛ ka dugumisɛnninw bila i b'a ye k'a fɔ ko u yɛrɛ bɛ ka u yɛrɛ ka adamadenya u yɛrɛ balo cogo u yɛrɛ bɛ ka jɔrɔ ni o ye kosɛbɛ. A yira k'a fɔ ko nin waati in na ko u mago bɛ balo la ani dɛmɛ yɔrɔw la mɛ na min bɛ se ka kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin u ma ka u to nin gɛlɛya in kɔnɔna la nin waati in na. Bangasi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye araba nata ye i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye dɛmɛ ko bɛna ta ka ɲɛsin ni maa ninnu ma dɛmɛ minnu ni olu bɛna tali kɛ kosɛbɛ fɛn min ye baloko ye ka taa se dayɔrɔko fo ka taa se fɛn min ye tobili minɛn fo ka taa se sanuya minɛnw ma ko o bɛna ta ka ɲɛsin u ma ka kɛɲɛ ni arabadon ye. Hakili lajiginna k'a yira k'a fɔ ko Bangasi cercle i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ fɛn min ye lakanabaliya o ɲɔɲalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ marifatigiw ye minnu ni tuma la n'u siya ma dɔn ni u tuma la u bɛ taa ka taa bin dugumisɛnninw kan ka maa caman bɔnɛ a nin na ka maaw bolofɛnw fana caman tiɲɛ. Kibaruya sabanan min bɛ an bolo de bɛ tali kɛ san kan san i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye denmisɛnnin fila minnu si b'a ta san 2 ka taa bila san 3 la olu bɔnɛla u nin na ka sababu kɛ siraba kasara dɔ ye. Kibaruya min sera ma o de k'a yira k'a fɔ ko nin ye camion bɛn dɔ ye bɛn min ni a dontɔ da fɛ a ye daba jɛ ka taa fara kogo kun a farala kogo min kun i b'a ye k'a fɔ ko denmisɛnnin fila tun bɛ tulonkɛ la o kogo kɔfɛ kogo in taara ka taa bin denmisɛnnin fila kan ka u bɔnɛ u nin na i b'a ye k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw ni larawuliw tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye nin furakɛnin fila ye u fure taara k'a di u somɔgɔw ma walasa ka se u ka suturaliw kɛ. Balimaw nin bɛ danse kɛ bi don kibaru kɛnɛ kan ani cɛ ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.